ko ni afo chugo dolaw amana ga tugo a kana gine wari de ala bamba yelma dollar war ma euro o duni man no wal ma ka sefa aduni ma sefa yelma kana bana aduni man no o ma bana ko so be awo mi away kado Boubacar Diallo CR7 ka ba encourager ko sobe nga away kado reportage la kan biso Cissé anga foli bay c'est der ka ko eton guide ya fi nga damne na saw ya da bature ale ni c'est der ka ko page bi animé bi la hawla ala kan ni saw bobe Noura Fm page Facebook ambe katani watina bi 78000 abonnés ko sobe ambo dila so ni be ambina 80000 abonnés amino soro ali bi aw chesri ni ala sona ma bulu inshallah ko nyina doke awda sangare ambali ka fasiri ambuta ko de sebengono seben min nangwa mako away kado l'indépendant gafuri awa kwa anga diu kada ko sobe manam kaluga lendi bana amba leta ko sawa da ndo ko akuma nan ndo minya away kado assise national dawda yo salum kana nyefolike an yo kan assise national ne jete mineke klisa bajate afora ko ambita odila ala sona ma minyi shini away kado abikunje ni ala ka jey kalo clip disaba nga minyi klisa bani transition away kado ma chama be do ka faraka away kado uye haklina ke nyeshi uma yalsa ka wulika jo ani chesuru ke kele mimbe an dala ango kele anga datugo peu ala kana balia minno nyonye nedo away kado ka fo minya administration no anga cheke dawi ruka chari away kado mali fanda ani nani bela je ka jo ani chesiri ka ke minya away kado organe unique indépendant de gestion des élections o fana o ko ka sigi singa ananyu ananchama minya away kado assise national away kado o koni o de bulu dara assise national de la refondation ndo kado ka fo o keneka ka chama nyira ga maminu mbi ala famba bela jirele nyini minge ka nyeshin transition ma do ko transition no ye ashimi fangai ko sanzaba kata se sandurula do ko ni ya nyini away kado akake oyi nimbe kunde dowre kuyi kala ta feve de be na kanga organiser akera député o akera maire o akera dowre o abeka organiser hali président go abeka organiser be ani kilinya kono sura make fitne sura make balawi la kana balia minno nyonye nimbe jamana fandani nani befe la kana balia o fana away kado fere ka sorula nimbe se ka tu faso de ombi lafia Dauda Sangare ajira ka fo minye ba mali ba ambe dagu mena ikobi ndo ni yejete mineke ba ka fo gela mimbe ondala ka damine koronvela fe anana shuru anga jamana chamanja bulu fe abe doni mina ko bi abika jamana fam bela jerele abe ko dembine do werete minye kele nyere laba abini kaddo away kaddo anyere ka ko dowla mbise ka to nyama be do faso de ni nyanje ako malion de rendez-vous de nyoma centre international de conférence de Bamako na be wele ko CICB ni ngene nga assise national de refondation o de bulu dara gela minumbe awndala maliko kuma o dama de bitafo fere ani dabalike oluka do kuma na fere bi sura la no ye solution o fana ka nyini telela o ka sura yalsa an ga shini nyasigi o se ka sabati chugumi ma minye ni nguma invo ode away kado metre mundaga tali ale away kado congrès national d'initiative démocratique seni de faso yiri waton ale o nyamai ni ngena nga minye palais de congrès ndoko o ka place mimbe na be ma bakile na bo bismillah akli na ni mirina chama be mingo ni be warda away kado ni ngena nga mali société be tableau minga ko bi gelay adu yara koy aka gele o ye gele dai akode siratigala ambe ka fere minge fenjama be minu ngodi toka jedu anga kiribu na gubilama toka jedu anga demokrasi toka jedu anga politiko tabulu toka jedu anga kiri tabulu toka jedu mari yere ka surobe tabulu mingambi ndo yere toka jedu anga jeunesse oluko ni bilama o kembe yere mablay nyogon buruja nyogon boroto sanga ani wati politiquement ancien combattant nu awon bolu de nofe away kado namiyala o mi mvlene ni away kado anganga do ko anyere de kanga wulika anjo anyere fere kanga nyini nimbedila ma mi nyini mvo fana e makoro e mi ni away kado abisambi wolum vla jetila musorba do be sije afrika ajira ka fo jamana imbi tablo mi ngay ko bi ndoko ashuru ladi akiena di fo ka fere o deke suba suma nyena mo ere mi ni fondation nyena mo o bi se ka do akoro chugumi min bi se ka to away kado nyini fe o bi ke awon bolo soro fenye akode sira tigala min away kado ka se ka fere soro ula ma chama de yira kane ngonna ko ni ajira ka fo min transition away kado sanza ba kaduma do yere ko ayiko ka do ka ke sanduru ngora ka minu madata do wero be minu nga girini o bela jerele fo fere ka nyini do lu be de ka fara nywanga min bi se ka to jamana kono do bi se ka lafia chugumi kono do bi se ka finya duma o sama chugumi fajere ke ba ko akoni ngli flana
kɔnɔna min filɛ nin yanni an ka don laban in kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye transition maaw yɛrɛ ka fɛn caman jateminɛ u ka ko caman dɔn kalataw bɛ labɛn cogo min bɛn ani keleya kɔnɔ ka sɔrɔ bere tɛ yen mankan tɛ yen foyi tɛ yen wa jaabi mana bɔ bɛɛ ka sɔn jaabi ma o de fana kɛtɔ aw ka dɔn o de bɛ laɲini na Seriba ko a ko maa minnu yera kɛnɛ in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ min ye transition u ka maaw bɔ kunba la u kana ko in kɛ aw ka dɔn dugudugu min duguw caman ye ka transition aw ka dɔn a kan ka waati minnu kɛ u ka basakili ci ni k'a ɲɛfɔ maaw ye Seriba y'a jira o de la sa k'a fɔ ko CEDEAO wo communauté internationale wo ni shit na anw ka Maliba in dilan anw nɔ la anw de bɛ Mali in dilan anw de ye Mali siniɲɛsigi Seriba ko a ko maa caman bɛ yen minnu kɔni yera kɛnɛ in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ anw ka institution n'o ye jamana cakɛdaba dɔw bɛ yen ko k'a lajɛ dɔ ka bɔ o la k'a ka kɛ duuru ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen président fana n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ka dɔn a bɛ sigi waati nataw la n'a ye ko kɛ min ni saba waati bɛɛ maa ka sɔrɔ minnu bɛ se k'a jolo kari a cɛ k'a bɔ yen k'a sɔrɔ coup d'état ma kɛ maa wɛrɛw kana sugandi an kana fɔ k'i sigira san 5 tiɲɛ don nka k'i sago kɛ kɛbaliw kɛ fo maa ka sɔrɔ min fana bɛ se ka i ta caw i n'a fɔ Américains ta bɛ cogo k'i ta caw k'i bɔ yen sɔrɔ kɔlɔlɔ ma s'i ma Fajiri filɛ n dɔgɔnin b'i ye l'indépendant ka bidon bɔli i bonya b'a la Madame ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant ne ye ale bila mun ye sɔ de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛna Maïmouna Doumbia a kumara hali bi mun ye assise nationale de la refondation ko n'o bɛ Mali kura ko fɔ mun ye Maïmouna Doumbia a kumalen don a kan a ko mun ye Asharafu Surafa n'a ko fɔra a bɛ Serifika ko fɔ mun ye Haidara ale ka nali nin kɛnɛ in kan o n'a ta bɛɛ ko a ma kɛ sababu ye ni ka Imam Mahmud Diko ni ka hakilinata ni ka a fali Maïmouna Doumbia a ko an bɛ don min na fɔ bi ngali o kan ka kɛ ka mun de bɛ Imam Mahmud Diko ani maa minnu bɛ ka fanga mara nin waati na fo ka taa bila mun ye ɲɔrɔ Serifika la ko fɛn jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sabu kɛ n'a fɔra ko nin sigikafɔ belebele ko nin bolodala jamana o kɔnɔna la mun ye Imam Mahmud Diko a ma ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la ɲɛma ko a fɛn don a bɛ maa kɔni k'i kamana k'o gan adama bɛ taa sisan kosɛbɛ Fatigaba mun ye Maïmouna Doumbia ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko semasi waati tɛmɛnenw na ale y'a sɛbɛkɔrɔ yira k'a fɔ ko mun ye nin sigikafɔ mun n'o bolo dalen filɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ in u tɛna taa a la hakili lajiginna semasi na a ko fɔra ale de ye jɛkulu mun n'o bɛ Imam Mahmud Diko a hakilinataw kɔni k'u labato kosɛbɛ ka hakilinataw sanayɛlɛn k'o di u ma ɲama a bɛɛ n'a ta n'i ye kuma mun kɔni mɛn baladen da a mɛnna balaba o da Imam Mahmud Diko a ma ye kɛnɛ in kɔni o ka kɛnɛ in daminɛ ko a ma y'a kan cogoya si la Fatigaba ka fɔ la a ko ne Imam Mahmud Diko n'a kun yera kɛnɛ in kan o na kɛ sababu ye an na ni semasi u danfara ko o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hali n'o y'a sɔrɔ mun ye semasi o président d'honneur don dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko autorité morale don mun ye semasi o kɔnɔna u la Fatigaba ka fɔ la a ko mun ye waati tɛmɛnenw na mun ye semasi a ye wele kɔni k'o bila a ye kunnafoni ka a di k'a ka tɔnden o tɔnden de bɛ yen ko a man d'u ye ko maa si ka se mun ye nin sigikafɔ min n'a bolodalen filɛ nin ta u si kana taa a kɛnɛ o kan Fatigaba ka fɔ la mun ye semasi maaw ye n'u ka communiqué jateminɛ k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ma ɲininka ko mun ye sɛbɛnfura ma d'u ma sɛbɛnfura mun n'o bɛ tali kɛ nin assise in kan ko o de kɛra dalu ye n'o u tɛna ye mun ye sigikafɔ in na Fatigaba ka fɔ la a ko hali bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o mun fɔlen filɛ min ye semasi maaw kɔni fɛ an ma wele mun ye sɛbɛnfura ma da an ma u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye jɛkulu caman de fɛnɛ taara sigikafɔ in na parti politique caman de taara mun ye hali maliden gansan caman de taara mun ye sɛbɛnfura ma di olu si ma jango carte d'invitation ka di u ma Fatigaba ka fɔ la a ko o n'a ta bɛɛ o kuma ka kɛ dalu ye mun ye semasi maaw fo ka taa fara Imam Mahmud Diko kan ka banga ye nin kɛnɛ in kɔni o kɔnɔna u la Fatigaba ka fɔ la nin dalu mun n'o filiw bolo ne ta u k'a dɔn k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen olu fɛnɛ ko sɛbɛnfura ma d'u ma koyi nka mun ye malikura kuma n'o bɛ sen na olu caman taara o de kadiri kɔnɔna u la k'u kan'u sigi k'a fɔ ko mun ye sɛbɛnfura o ka di u ma mun ye semasi yɛrɛ tun bɛ se k'a ka boloma fara ni k'o kɛ sɛbɛnfura ninnu ɲinini ye walasa a bɛ se ka ye sigikafɔ in o kɔnɔna la cogo min na Fatigaba ka fɔ la hali bi ko mun ye Imam Mahmud Diko o n'a ta bɛɛ lajɛlen mun ye semasi ye bɔlen filɛ ka dalu min di nin man ka kɛ dalu ye ni Imam Mahmud Diko n'a b'i ban ka taa mun ye sigikafɔ in na Fatigaba ka fɔ la hali bi mun ye Maïmouna Doumbia a ko an tɛ se ka nin faamuya cogo si la tile damadɔ in tɛmɛnen na Imam Mahmud Diko a tun bɛ wɔlɔfɔw fɛ n'o bɛ Sénégalikaw kɔfɛ a y'a yira kɔrɔfɔw kɔnɔna la ko Mali kɔni ko a
be gele ko nala o mali don ko anja ko le no anga nyo mine ni wati o ko nala o yoro ni be munye siga fo mun no bolo dalendo anga na nyo antaka mine anga nyo sembla anga nyo bolo mine mama mudigo ka amayo o keneka nyama o ye fenye fe mun na ye ma ko ni ku kamana gan ko so fatiki baga fola abi ko kibawde o sorola ko munye imam mudigo ama wole sigi ne lawa wole ma a wole la di ga ko kibawde do ko ni sorola ayda ka fo ko munye anga jamana premier ministre yere no de docteur Soukel ko kala maygay o yera de bole carte d'invitation ku ka di mamun tege ko ni ko o ma awo hube aywa baba kuna foni wala flede seder kama ko kika wala de ko ni parti kika idne do akoro kosobe bismillah fatiki baga fola alibi ako onata be ashrafu shurafa ko ta fara munye Sheriff Ousmane Madani Haidara basande ale au conseil islamique nyama bay ko ta fara munye cardinal Jean Zerboka nyama nunu bela jina ku mekenega ako ni imamu ku yira nunu kena kerefe e nyama ko meka ko wasalim bay fatiki baga fola me na ko bi ko imamu na manya ka fokiye imamu ne kanga de ka ninga manifun ku fara nwanka ga muinye ka manifun ku bonana nyama o fenye fena te famia tukashila kabako fatiri baka fola alibi akoni ya laje an wanyoro shirifike muinye aleye muinye kilometri kema duru nwana ale de boli sanfe siga fo belebele na bol dale no maliko nala na beda tariku la malikura mu joli na be sina e muinye nyoro shirifike ko tisika fo ako fatiri baka fola alibi akuma de akwa me domne na foko bi wati sira sa anga yingalike o kumana munye imama mudigo abe fe ki maja ka bonyoro shirifika la wa o sabuke ataro la a okilene hotel aywa ataro la ataraboui peut-être qu'il veut aussi prendre sa distance avec le shérif Bouya ma fondo akomla ko jugo ma fo parce que ko kumana nu vle neta aywa ngateme manyana nyama ko sabuke munye juye kalo temenen munye shirifika no be Bouya Haidara ko fo ale ya ida ka fo ko transition ko sa sabar ko de kanga fara aka ale ko nya aklinata di ula o san sabako o kanga fara aka kumanyana fasiri do sogomara ina anya samaka bo munye so de bamako o konala do ina no ya araba do ina do samur ko kle muga ani kononto dan bafla ani sa muga ani kele maymuna dumia ale kalim kala tigi yem har may ga nyama ibunya obala ndo mi awai kado etefanga jafo nywaye wa jamana imbi tabulo minga ko bi jamana inga tanye jamana inga basigi o de nywande tanye basigi ikado ka fo diko ajoro belebele be ala o de sira tigala diko ama ke chuochu ama chi dawo dafe ndo diko ni ngene ngono diko kunganga yi hali na ma weli ayanga chefa wallahi diko kuntida do sebe kono ko maka soro mi yagwe abada fokisa abada tishigi abada man o era kuma kun gadi di jef an be panga purti chama ngayi wallahi akunganga yi sigatala de gatala akunganga yi de nga akuma nyena hali be ambi do ke ala ka ni so babe o ika choroba nyi do adabi baba bi ya baba ika ko bi rebulu ya kuna fonindo faka la sedi no kaja dumbia ale ka fasiro bambulo ko assise nationale hali bi an bala ko minya awai ka do ni diko na le maye ni mawere be minu maye no ye politique mawye ngai ka do faso de do fona be ndo olu yira kene ngonnana nouvelle horizon akonde ne do kalo kle muga ani wolonvla san 2021 centre international de conférence de Bamako no CICB ndo wulika jodo be assise nationale de la refondation o de kumbi kene ngonda ndo adamene na sabu niye jatimene ke ka adamene kalo kletan kele ta sa kle muga ani saboma adamene na fanja manve kerengere ne ala anga commune cercle région olubbe yu take kana se district de Bamako ma ani faso de minu be nubi jamana koka no be awai ka do diaspora mawko fo be yi take hakilna ni mirna min be ya franywanga ni ka klaki ka chide awai ka do ko lubla kana faba kono no be Bamako ko fo assise yera kunja wati anzele mbo dema ni ye jatemene ke ni ngomi mflene na be ka sinje do werete yurugurgu min no gelera na be jamana ngono jamana la don ko juguya nyangi ni balia fanga la ja anga franywanga ni mbede ka kekelenye ka se ka soro ni mbela ndo minya ambalima krichon olukumbe dine mo olukumbe chake da ba dama onyema olukumbe maliya minu kumbe jamana koka olukumbe so kumbe demisonu kumbe esge nye politiki awai kado to ma chama olukumbe kene ngonnana association
ani groupement a bɛɛ yɛrɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na parce que b'a y'a jira o de la k'a fɔ min ye away kadɔ délégué minnu kun bɛ yen minnu bɔra jamana fandani naani bɛɛ fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'i k'i b'a dafɔ a ka ca ni 1000 ye nɔgɔ ninnu nana sigi gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kan an bɛɛ ka jɛ ka batiri ɲɔgɔn fɛ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna a ko nin kɛnɛ in kan n'i kun taara i b'a ye k'a fɔ min ye maître Mundaga Tall a kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ comité national d'initiative démocratique faso yiriwatɔ seni faso yiriwatɔ o bɔlen kɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye away kadɔ M5 M5 RFP i ka dɔn k'a fɔ a na kɛ o maa dɔ fana o don Jamil Bitar ale fana kun bɛ yen ale ye M5 RFP o maa dɔ fana ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Modibo away kadɔ Sidibe far an ka wuli Modibo o ɲɛmaa don Modibo fana away kadɔ ale kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na parti min bɛ yen n'a bɛ wele ko PMDS Nuhu Sarr ale fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na parti du Front africain pour le développement FAD i ka dɔn k'a fɔ a tɛna k'o ye sa o fana maa kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Union pour la République et la démocratie UR2 o fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Alliance pour la démocratie au Mali parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA PSG ndɔgɔ o maaw kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na gouverneur kun bɛ yen maire kun bɛ yen min ye away kadɔ nin phase finale in kɛnɛ kan jama bɔra koyi sawara assise nationale a kuma min bɛ yen n'a kun bɛ ka fɔ a bɛ waati jan bɔ a bɛ k'a ti kɛ ɛsika tɛ min n'a kɛra wa fasodenw caman ba de olu bɔra koyi maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔ kan i ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ fana u yɛrɛ u bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o siratigɛ ye mun ye i b'a ye k'a fɔ min ye Mohamed Cherifu Aidara Chelsea Dem ale kun bɛ yen min ye away kadɔ au conseil des maliens de l'extérieur o ɲɛmaaba n'o ye Abibu Sila ye a fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na parce que b'a ko nin kɛnɛ in kan sa min ye ɲininkaliw caman bɛ yen minnu away kadɔ n'olu bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen o ɲininkaliw an bɛ jɛ k'o de batiri an ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ faamuyali ka se ka sɔrɔ a la donc hali o ka bɔ yen min ye Azalayi groupe Azalayi o maa dɔw bɛ yen n'o ye Musa Deg Bali a kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Abdala Kulubali o fana ye maa yɛlɛkɛ dɔ ye o fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na nin kɛnɛ in an kana ɲɔgɔn nɛgɛn koyi a denbayara a fasodenw bɔra i ko kɔnɔkulu ni ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ away kadɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna na parce que b'a ko an bɛ nin bɛɛ la min ye away kadɔ sira wɛrɛw bɛ yen baara kun bɛ ka kɛ ni minnu ye ani hakilina wɛrɛw kun bɛ ka di ni away kadɔ sira minnu ye o de kama sa i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka seko ani an ka dɔnko a tigilama dɔ bɛ yen o kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ala est-ce que kɛnɛ sawara de o kɛnɛ in sawara n ka sawara a ka dɔnkili dɔw bɛ yen o ka di dɛ don sina dugusajɛ man kan ala cheval blanc don dɔ ka ɲi a ka dugusajɛ sɔn cheval blanc ala b'i se cheval blanc ni ala ye sɔn ni kɛnɛya la ye si de bɛ mɔnɛ bɔ surufe kɔnɔ si de bɛ mɔnɛ bɔ saya jugu saya ye jugu ye non b'a fɛ a ka dɔnkili in cheval blanc awɔ Salifu Keita ale don i y'a sɔrɔ kosɛbɛ nɔgɔ Salifu a fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o bɔlen kɔ yen a bɛ away kadɔ Dakuwe kosɛbɛ kun bɛ yen min ye away kadɔ président min bɛ yen n'a bɛ jeunesse fana ko fɔ ale fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Cherifu away kadɔ Cherifu Aidara ale fana ye maa ye min fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na nin jamaba dama olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na min bɛ se k'a to Mali ko kuma a kana fɔ olu kɔ a mana kɛ cogo cogo gɛlɛya don wo hakilinaw tɛ kelen ye wo siw tɛ kelen ye wo an tɛ diinɛ kelen na wo an tɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ ɲɔgɔn faamuya wo siyako wo si ma sɔrɔ nin na maliyɛn bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kɔnɔna na min ye away kadɔ assise nationale o kɛnɛ kɔnɔna na nin kun ye fasiri ye Kaja Dumbiya Nouvelle Horizon n dɔgɔ a ka fasiri don i bonya b'a la o ka bi don bɔli Madame ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye arajo ye Noura Fm ye 94 tɔmi murumuru 5 kosɛbɛ laseliw bɛ kɛ ka bɔ mun ye Jalakɔrɔ ji Denis Sassou ko assise a été bien reçu non RSI kɔni cɛw RSI kaw n'i ye jateminɛ kɛ minnu ma ye kɛnɛ in kɔnɔna la a kilancɛ a 100 o 100 a 90 ni Ala cɛ a bɛɛ ye bois ye awɔ a bɛɛ ye bois ye a bɛɛ ni bois de tun bɛ file fiyɛ ɲɔgɔn fɛ a banna sira kelen fɛ cɛw anw ka assise bɛ kɛ koyi awɔ a ye taa maa si m'a fɔ maa tina ayi a ye taa ka assise kɛ n ko dialogue national inclusive mu tɛmɛna yan olu yɛrɛ de y'a fɔ yan ko hali n'i bɛ na ka na i jɔ dɔrɔn ko ka taa aw welela ko a tɛ taa kosɛbɛ aw dun dennin kɛra a y'o mɔgɔw wele ten walahi wele bilalaw ma nin tɛ koyi koyi Ala ka ni sababa bɛɛ bisimila an ka taa kosɛbɛ Noura Fm don 94 tɔmi murumuru 5 76 33 43 03 kosɛbɛ ɲɛmaa mun ye sɔrɔ de Bamako ye maa sama kura ka gɛrɛ n na Baba Damele kɛ a kumara hali bi mun ye assise nationale de la refondation Baba Damele a kumalen don a kan a ko maa belebele dɔ kɔni bɛ yen an ka jamana marabaa kɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen siga t'a la ɲɛmaa ko a fana ma ye nin kɛnɛ in kan dɛ n'o bɛ dugukolo Konare den kɔfɛ Alpha Umaru Konare ko a fana ma ye kɛnɛ in kan tiɲɛ don dɛ
Alpha Maïde. Awa Alpha Maïde. Akakena koni. Comme voiture de la konia. Il était vraiment malade. On a tapé. On a tapé koni. Jamana fama koro nuvle ne chidi be fiye kena made nonde. Abilla halia mini tablo minuna ado fana ka taw lajeti ya yemandi tingui. Awo. Ma te chugo don. Nonde mbado ni ngene ngona mana ke chugo chugo. Alpha korole minu temena. Awo. Eko ale de te bia. Ani jonguna kumbe ya. Jonguna kumbe. Dema kumbe. Kosobe. Awo. Alpha kon korole nuna ale de. Korole nuna ale de bi sande. Kosobe. Parce que jamana mara 100 ans. Baba Moussa c'est tout c'est fini. Obana. Awo. Amadou Touane Touré c'est tout c'est fini. Tout c'est fini. Awo. Donc Alpha Omar Kourari. Awo. C'est tout c'est pas fini. Awo. Voilà. Donc jonguna fana bien. Aïka Tchadou. John. Et général ke. Amadou Assou Biande. Général bien. Amayde. Tiens la maille. Bismillah gata. Gardinali. Ko Alpha Mayi. Kosobe. Muye fatige baba damele. Akoko muye Alpha Mouar Konare ko amaye ni kenen koni okonna. Baba damele. Kosobe. Abo so de bamako okonna la. Akoni siga fo bele ko adele la CSB okonna la. Ibe na ka fo ko ma challenge cha mane yera ni ko koni okonna ula. Ga mamunu be. Ni ma akli maseka chine kutuga shila ugaye bali kenen ka. Ko muye Alpha Mouar Konare dugukolo de. Enyama ko asemo ula. Fatige baba fola. Muye baba damele. Ako munye kene na manya ka foko jamana kuntigi ale koni ye kene koni ka akoloba ko okari o siratika la ko ngununu kuma uchara mani funda jugorla la afoko munye Alpha Mouar Konare anyeta la de ko kuma na ako kele metoji Alpha Mouar Konare ko metoji anyeta Allah fatika baka fola ako ni du ajitemna kala je munye Alpha Mouar Konare akunga ye kene koni asanfala ula o sabuga munye malikura ko o baro de bolodale o flanie fatika baka fola albi ako munye dugu Konare de no Alpha Mouar Konare sigata ala wati temono na koni afari mandi ala munye makoroba ya fena ko on nanam onata be munye Alpha Mouar Konare aka mirina anaka fere ko mali don ko angu mako bala ko sobe wallahi atriba ka fola albi munye baba damele ko dugu ko Konare de no Alpha Mouar Konare aye jamana mara santa o konna ula ko munye Alpha Mouar Konare ayira ka fo ko munye nyanye chama be bolda jamana konna la nyanye belebelo be bolda munye Alpha Mouar Konare ko atiya ashikene ka o siratigar la ko munye Alpha Mouar Konare aka don ka fo ko aklinata ani mirina mumba ala ko mali don ko amago ko oba ala o sabuke munye jamana abe politique kala abo konala munye nafulo ko kala fana ko oba akonala aka jafo ko na bla munye groupe Wagner ko kuma muna be sinan watina nunum bela jele babu ye na kala meka jema wuli ku jo tonka o siratigar la ko anko wonu mako be munye Alpha Mouar Konare la aka aklinana munye ni siga fo nkene okan Patrick Baga fola albi ako munye president kora da fana kume kenenga no de jongu da trawle sigata la ko akume kenenga ko don ka fo mali do mako bu umiri nanu wakilna tala bi Alpha Mouar Konare fo ka ta fara munye jongu da trawle ka mali do ko no mako bu wakilna tala warasa mali kura munna abaro bulu dalendo arsega sigi senga ko munna Patrick Baga fola albi ako ni yaji temna kalaje Alpha Mouar Konare ko ni time ya nyama ko akuma ko sebe ko chara au ya nando nyonga kulo kono kuma sebe ko ka afo Alpha Mouar Konare kunkanga na munya aklinata na mirna taw wala fana be sega famia to muna o sabudo mado aka famia le afanga ka bonko sobe wa mado abi yoro jam fen fene ko abayi fatido so ngada na anya sama ka bo so de bama ko okono baba damele ale kalm kala tigi mar may ga nyama ibunya obala ndo bunya jara nye Boubacar Traoré beti yere be foki wali nyimando ani ka chesiri ani ka wuli ka jo radio Noura Fm ni tara Play Store sanfe ni ya sebe radio Noura Bamako ibe se ka nga application soro ma ke nyero ibanga émission belabe no ka gelema zeno nyini no ka gelema application 2020 na be mali radio nu ba kono Noura Fm ba sura sanve no yere ka gelema minya away ka do www.noura-media.com ibita on dalen zoro o fana sanve radio Noura FM ndo minyi Facebook ambu fana sanve nege juru sira 76 33 43 03 ni ya gushi ni ala sona ambi nywa soro o mona halibi ka nyini ashimi naka mofe ka nyini shogal naka mofe akera minya away kado alpha yo akera mamudu diko yo akera buaka moye no e politiki makoro no minu mbanedu halibi akana siga akana nyina malikodo anga munyu anga sabali anga tu nofe o kadelo kana ni ala sona dondo obina do ka fo minya away kado wulika jo ani chesiri aw kumbu dila fasira halibi ambita na abla jara aka fasiri o bambulo abelende pandan kono no minya away kado halibi aw ni Wagner ko
ambi nywana hali be an irsilakaw bi nywambulu mba mali ba nambe awaykado ningo bela angembe kanye mana bosira minve o de Vladimir Poutine ale kasirayi ceinture noire 12e dan Vladimir bitama shondika comment nyama o mai la hawtani ala keleme ma bagale kako baun 12e Vladimir Poutine mai de ndo asembe tagara fo iklo koro la hawla mo fi de ajole be balika bo mingalama bobop wa soro he asenti tagara fo ka ko no gara Vladimir ni fama to tekele ko il est dangereux de Allah baru ikon te lu abada nayi bugo ite wuli ay hal nu ye alkamaseri balabala ka dima aramu ite wuli isiga tala ndo minya awayka do Vladimir Poutine mangani wuli ka jo ko ni kele do wati bela jelena fam befe min bi talike groupe Wagner wala haliya wala ako de stratégie la Vladimir Poutine na ka jamana no be risiko fo hali bi wulu ko ni wuli le do ku chesiri ko minye ba maliko te donier maliko te gwanzare wani ala sonama kulu ka de menyo ya ko bitaka nyeshi aunga ba mali ba fasiri ke ba ko ako minye bamako anika do jamana do be no nanzara ko jamana do gelabe anni nywanje gelay masoro do la fe kangalota kadana ko Wagner ko kana soro awni irsilakaw ande tigaw bi nywambolo wa ali dalu kele otubulo min bi talika Wagner ko akera Wagner wo amake Wagner wo irsilakaw dedo awulu de be kana baraka annolu de ko inge nywanje fasirike ba ko wati mi o manga umbi sina minye irsilakaw ko ni be ka bara de buluda sabu lu joro ledo muna unyeba la minya awai kado nanzara kele meka ukotoroma boli minge aunga jamana do kono ko nulu ma wuli ku jonu mu chesiri maliko abandodu de nulu mu chesiri min ye saheli ko abandodu sabu nu ye burutili minge ka ukodo ka jamana do toyi ko bina keso wiye min ye bamachi wala tikila mo no ye terrorist wiye ko bina shuru ka nyeshi o yoro ko fole ima franzi uye ni fere minge Sénégal debika parce que souvent il faut qu'anga ziki ka analyser ou quoi le problème de l'Azawad là l'histoire de l'Azawad là c'est-à-dire problème yere nyonye nembe yoromi shukuma ko dugumaje fransika yere pilier o yoro toy et ça veut dire que uni nunu benendo ko de la o lu yere pilier le au même moment jekulu nu farala nyonka ka jekulu min créer ko CSP wa kwala CSP o jekulu fana ulu fana be ka nyon concerter tiere la ko nyamine no de ko imbe chuko mina c'est flou ay nga c'est pas clair Poutine me fa bu banyala mais Poutine nyabula o abu fa bon bela ko tala mana fen venge dibi la dimo ko baba kalama Poutine nyabula kosobe anyabe bela kosobe Minya awayka do Noura Fm fréquence 94.5 voilà o fréquence akoni jatemine ke minya awayka do Sahel Congo ka dilido ka ajo ka abe ani client sinzi minya awayka do ko akonege no ya clé ko bi awayka do Malidila ko abi soro Malidila ma minya niveau o ye Piotr Lishavi allez directeur du département des organisations internationales ministère russe des affaires étrangères o togola aya dira ka fo minya awayka do lukamana gwana kana go imbe mun gofo barkan ay wayla ya minge ko sodanina no be away kado armée française na bo kofo ka basi do yoku toy ka soro ko ere nyamine mbe kerengere yala teselit kidal Tombouctou ko basi ko be yoku toy ko ni min fleni ko abise ka ke sababu ye min ya away kado terroristu o ka hirike o ka shuruke ka nyeshi away kado jamana ima ko bi ke sababu ye sous région no ya away kado sahel ko fanvela be ka ba be yugo min ya risula kawi o kuma na koy ya jira ka fo jekulu min be ni nanzaro ya jekulu jagu ya karaba ka sigi no ye G5 Saheli o tabelengo ka boy min ya away kado mission européenne min be no ba wele ko takuba ko ni 20 fleni jite nunun da min be se ka away kado mugu yin ka teri jite nunun da min be se ka mugu yin nyigi sabu ko mi chugo mina away kado abedo ne do o kuma seta nu ka fo ku be se ka nimbalde nunun dro farale nywanga ya ekutese sila ka okuti wa wira ngani ade mai kutese de fasirika bako akoni jatemine ke lakana baliya minna nyonye nimbe away kado jamana ingono fasirika ba ya jira ka fo ko irisula ka ko sigate mina akera mina wo akera sugo irisula ka ni ala sonama kube awndeme wala se awma fasirika bako ako irisula ka away kado ye ablay jaray ako irisula ka ko ni ya jira ka fo awnga jamana tabulo kumbe chugomi situation politique o min no ku nyamine do minya away kado na ku nyene do numbe ya do ka fo awn julo karle de sevesa uyu shori ka do awn no hakli ni nywanje terrorisme kana shuru awn
anunga wala gelata kanyeshi ko mambe doni mena ko bi janfa kolo u ya se nga minya awekado yere laba ka shura kono ala ni awekado Vladimir Putin naka jama ala ni olu sababu ko mambe doni mena ko bi halibi anga na sekende anga wulika joke billahi anga irishi nyini abeke nambi deme minge nambi kuma minun fo min bise ka andegi irisikana Vladimir Putin ka doka fo ka ba sebela o ka andegi de akana ankala ala yere kama ukana ankala anga irishi weli no te billahi to uke jamfantie ay wala ko ni kera irisi makabaw français jamfantie bi français jamfantie shini français ti foi ke gaza ay bada me uka to bu yafo yafo anga seko nanga dongo tigilama dobe anga écrivain ba dobe to ko yere ye échappé Seydou Badja kuyati yana katida ako Sarkozy ni François Hollande ku be jamfa jugu ni jajugu mina ko numa dabla numa nyafo malien doy wallahi ayafo ako samuga sambisaba abifo domi samuga sambisaba okofe ko ba soro ka letaro ka jande ale tara lwe ko nga ko France ko Mali ko bi bo France tala ayafo Seydou Badja kuyati ala ka hinala makoro do modo minu hakli juru chanen minu bi yelike olu yo fo ma be adonno desine o le selen flani o tiri to de flambulo o wati de selen flani wa Mali kelenta koy mu ye sous région bebi yere hini abike so be koy abika so be bebi yere soro France bulu ko mali bi ambi do ke ala kan ni sabobe abla jara aka fasire ni l'indépendant o ka bidon bolin do ibunya bala marma ga nyama bunya asbe ko jarani munya o indépendant clé ne ba ale sama ka gerena ye fasiri kala jakulu ni oluka fasiri oye nyama ko munya albi bolo ni ngo yam no be munya Mali ane irisi jamana ko ni o che munya anga jamana premier ministre no de docteur Sugal ko kala maiga ko munya irisuka ambassadeur mu en fait jamana la munya akoni aya abisimla fatika baka fola na manya ka fo ko munya nanzraw olu ko mbe kuma mugu ola wati kala na munya nga jamana marabaw olu bika baraka duguma abisaka yesam fe to muna o sira tigarla ni wati na ayira ka fo ko munya ko ni asebe ko chaira kuma u chaira wagner ko kuma ko asebe ko chaira ubiya utia akuma ko asebe ko chaira ga munya nga jamana premier ministre no de Sogel ko kala maiga kunu tarata do no bela de samru ko klem ngo ani shekima aye munya suka ambassadeur mu en fait Bamako nanga mako Igor Gromiko ani Sogel ko nuku usigira okumara kenenka ibena ka fo ko munya nga ministre mu fana be no ka bara benendo ani jamana wora kunyo nyana boli uma no ye abla dobe nyama afena ko akume baron ko na ula ko baron akara munya jamana ne Maliba ane irisi ko ni ku uni nyanchila ula era jumana be siga tike ko sa munya Mali kura munno obolo dalendo irisi be siga dema jumana ta jamana segere amana ke sira de fe o kuma ko akero kan ko sobe fatika baka fola akoni siga fo kelen fle watila ni nyana de ni siga fo o mun kelen fle watila wati munane jamana tan nduru bela jere ka tu France go bela jere ayira ka fo ko irisu ko ni keleke jakulu munne Wagner do ku nali jamana ko na kutina jenai bi kutina jenai sini anga jamana maraba dunya irula ka fo abuga Wagner ko kuma mu fo Wagner ta en fenya bi Wagner ta en fenya sini ya mun ko ni jelo no na fo ko nono kene munye mamunu mbe irisi jamana ka surasu do jolendo be sega maw kala mu kele yara la marafa yara be chitugo muna kele dogo nu wo o sega do ko na la tugo muna risu ko o kala mfanu nu e ko sega tala ko ni ba anga jamana ko dam dom na ko abana fatika ba fola munye irisla kaw ina fo ibura ki dado la tugo muna o seba ko rosila nendo o sabuga France flagi senta ka boyoro muna abega sababu mu toro su abu surutu ka jige anka ko na la ko mu irisie o be na wulika jo bela jirenke la kana ko abisega sabati tugo muna Allah akbar fasido so ngona na anya sama ka bo indépendant ale konna la marama ga nyama ibunya obala ko risila ka ko ambassadeur bita Sogel no fe to bu ku bu ka aradaru bla fambe fe pour que ka do membe ke o nyina na o risido ayi bado awi abeburi ayi ambassadeur be bouger o be bouger no fe obinya abedi bi buri ka be buri ka be bantai be Putin don sa to bu ke ma minge chauffeur Putin be wuli so ma ka ajirula sikata la de akwa yini ne kasu awa yini ne ke abi tende o abi komi shubani nyagwa ala ka ni chabobe ndo hali bi ambita do Noura Fm 94.5 awe ka do ka laselika ka boko nyuma ni were dala minya awe ka do hali bi ambe fuli ani tonni la se kanubani de me ba be awa gindo furi awa ika fuli bia baba Adama Touré ika fuli bia sublim boti barakela be angu foku wali nyuma ndo ko yan fo bulga sombugula ko maiga gafujema fuli biye assalamu alaikum wallahi ote jangoni salabaina 31 septembre flani ni mamun sira ki munum ngo kelenge ni ga mai wallahi ka akngolo ka ala abana
kɔɲɔ yɛrɛ mana se awɔ n'i ma don i ka kɔɲɔmuso a man ɲi moanyana aramu a man ɲi irlandais turi an kun famana ma awɔ an ka foli ba ye kosɛbɛ ndogo an bita an ka taa tigi bunago ali bi an b'o kan ndogo mun dun kɛra min ye awai ka dɔ sɛbɛnden min b'an bolo kɔrɔ a de bi wele ko soir de Bamako n'a ya jara a kuma na a ko awai ka dɔ nin ye wulikajɔ ani bingani waleyaw ani n ta sudɔnw mankan misɛnninw o de dabɔlen filɛ nin ye jɛkuluba in kɔnɔ jɛkuluba jumɛn ko don min bɛ URD min bɛ o kofɔ ndogo min ye awai ka dɔ n'i ye ɲinɛ sigilen jakuma golo kan a y'a den mɔnɛ ye ndogo min ye Sumela Sise belebele in taar'i da ala ka dayɔrɔ nɛma ala ka fara silamɛ su an bɛ don min na i ko bi Sumela Sise a tiɲɛtaaba minnu bɛ yen n'u bɛ awai ka dɔ URD kɔnɔ ndogo min ye awai ka dɔ u ma saamɛ u m'u miiri wulikajɔ ni cɛsiriw u bɛ k'o de kɛ fan bɛɛ fɛ toto boxe seni boxe toto u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ awai ka dɔ u bɛ ka ɲɔgɔn buruja u bɛ ka ɲɔgɔn lafu laya jara a ko min ye gɛri awai ka dɔ URD kɔnɔ ndogo a ma ban dɛ a ko k'a banna o kuma bila pewu sabu ninnu awai ka dɔ u bɛ k'u yɛrɛ da kɛnɛ kan k'u yɛrɛ da lɛfɛ kɔnɔ dɔw bɛ communiqué kɛ yan fɛ dɔw bɛ awai ka dɔ o communiqué o jolo kari walima k'o kɔ kari fan dɔ fɛ a ko nin ko in ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min ye parti ye awai ka dɔ Sumela Sise ala k'a dayɔrɔ nɛma ale taara ka parti in don maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Sumela Sise kɔ bi min ye awai ka dɔ ɲɛfungekaw ka den man di Mali den man di maa minnu b'a nɔrɔ bi olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya dɛsɛ bɛ ka sɔrɔ min bɛ se k'a to awai ka dɔ Sumela Sise ale bɛ nɔrɔ bila Fatirike b'a ko a ko nin ko in awai ka dɔ fɛn do fɛn min n'a bi maa kamana guwan a yɛrɛ kɛra sababu ye premier vice président min bɛ yen an bɛ don min na i ko bi ale kɔni fɔɔnɔnen don bi sabu awai ka dɔ a maa man di maaw caman de bɛ yen minnu kɔni bɛ ale kɔnturu la wa o de kɛn bɛ awai ka dɔ sabu bolokɔnɔ ni sin ba ma ko awai ka dɔ gɛlɛya in bɛɛ k'o ye ale de ye Fatirike b'a ko fan dɔ fɛ gurupu dɔ bɛ yen minnu ko awai ka dɔ maître Demba Traoré Demba ale ye ne ka cɛ ye dɛ awɔ ayi ɲɛma awɔ kɔni o ti dogo ne nafolo ko yɛrɛ kɔni tɛ ne maa bɛ Sumala kɔni k'a kɔ la bila kɔni Demba don ko maître Demba Traoré dɔw bɛ yen olu kɔni ko ka maître Demba ko ka awai ka dɔ a sigi min ye Sumela Sise place la nka dɔw fana bɛ yen olu wulilen don k'u jɔ bi u ko min ye Bubu Sise maa min yɛrɛ ye Usain Bolt taara sɔgɔsɔgɔ ala Bubu Sise yalima Mamadu Igor Jara ninnu maa filaw ko k'olu lajɛ awai ka dɔ maa kelen ka sugandiw la ka jɔyɔrɔ k'o di o ma nin gɛlɛya min filɛ nin awai ka dɔ URD kɔnɔ a kɛn bɛ kɔlɔlɔ belebele de kɛrɛnkɛrɛnnenya la awai ka dɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa a jirala ɲɔgɔn ye belebele dɔ commune 5 du district de Bamako awai ka dɔ ko kɔni awa olu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye awai ka dɔ o bɛna kɛ a bɛ kɛ palais de la culture Amadou Hampâté Bâ k'a bɛ kɛ u ka awai ka dɔ salle dɔ bɛ a bɛ kɛ o kɔnɔ nka u b'o la waati min secrétaire général min bɛ yen n'a bɛ bureau national kɔnɔ n'o ye awai ka dɔ monsieur Dawuda Touré ale filɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na ko ale y'a jira k'a fɔ a ye sɛbɛnden bɔ k'o bila ka taa di awai ka dɔ palais de la culture o directeur ba ma a ka sɛbɛn in kɔnɔna na a ko awai ka dɔ olu y'a mɛn k'a fɔ ko URD bureau politique ko a kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ awai ka dɔ palais de la culture la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka salle min bɛ yen n'o ye 200 place ye k'ale b'a jira la URD awai ka dɔ bureau olu de b'a kɔnɔ olu de b'a dɔn a kana clé di maa si ma jango tɛ maa ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ taa kuma URD tɔgɔ la awai ka dɔ palais de la culture a ko de siratigɛ la min ye awai ka dɔ n'i ye jateminɛ kɛ cɛ ye nin kɔni bɔ k'a bin ka kuma in fɔ ndogo bi maa dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ kadiri dɔw bɛ yen olu kɔni y'a affiché ka ban wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka kɛ n'o ye awai ka dɔ assise extraordinaire yalisa Sumela Sise ka nɔrɔbila ye o ka se ka kɛ télé la Fatirike b'a ko nin boso basa ani nin don ka bɔ ani nin bɔ ka bin banbali a cayara filɛ nin URD kɔnɔ yalima a nafa bɛ se jɔnni ma dɛ ne ko se k'u sigi da kelen ka faamuya ka ɲɔgɔn faamuya ka maa dɔ sugandi k'o sigi URD kunna yalisa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min wa n'o tɛ diɲɛ don o don n'u ye kala don URD la Sumela Sise b'i lamaga ayi Sumela m'a dabɔ nin kama dɛ abada aw bɛ ka min kɛ nin ye Sumela m'a dabɔ nin kama dɛ a ma dabɔ nin kama dɛ Sumela ye aw fɛn fɛn filɛ mankan na Sumela ye aw bɛɛ dɛmɛ ji jukɔrɔ a kɛra walahi a kɛra dɛ a ma bɔ k'a fɔ maa si ye ayi n ye nin di karisa ma n ye nin di karisa ma o kɛra Sumela ye dɛmɛ kɛ dɛ a y'a kɛ ayi n'u ye mankan kɔni wuli a kɔnɔ n'aw bɛ ka mankan wuli nafa sɔrɔ kama aw yɛrɛ ka nafa sɔrɔ ko kama cɛ su da la a su bɛ wuli walahi a ti yafa o ma a su bɛ wuli ka n'u kama a ti yafa o ma dɛ a su yɛrɛ wuli ka wa hali ni maa min sigira k'aw to ni mankan in kɔnɔna na a bin nɔfɛ a t'a sɔrɔ a ti sɔrɔ
abada abika bisibasa di kosobe o kuma ala kan ni sababa be min la jara do ka fasiri do amma anya bo sobe ngono sobe min no ko mako suwar di ko o ka bidon boli nyama mu so de mako ma foli abeta nu ku sigare indicateur du renouveau ne ba ale samaka girana ni ya ata mamu kuma lo akono ode abena ta nyama ni ye kele la farala manganyi ona mada blam fashuka kunchi esiga sigale ke akasara abadu fa kono wallahi ako mu ye buba fane buba fane ko finye boda ko adira ama ga mu ye dogotor Omar Marko ale kon tura mu ye kasubo o konnala ndo ke bora alhamdulillah tare o nyina ibenga fuli fay abe fuli me abame buba en dogoy ido ke ka problème mi ale beta wal kumuri la awo o ko ne abula de wal kele kemene wal kele de kadai awo buba fane isimula na le bora anyana adama barafo anga fuli bayi adama barafo jara ho jarake wala anga fuli bayi mbala duma kuma ka duma akayingira kadi ho kajara bismillah nyama mu ye fasirge baye mu ye ode ako mu nye dogotor Omar Marko ni ya jitamina kalaje kabi December kalo kilo wolon fla temani ako ni abe mu ye kasubon konna ula nga mu nye abalmake mu fana no kumbe ka fara aka no de buba fane koni esigata la kunu no bena December kalo kilo mu ani shegi ma buba fane ko fiye boda ko koni ko odira ama fasirge baka fola ko yani kiri donche usabga kiri ubale jile mblalo no ka février kalo klita ani duru o koni ko umakono ako mu ye Bubakar Sumaoro ne bela jelo ka mako buba fani ibena e ka foko aka avocat o ki maître Lala Gaguye maître Lala Gagu o de ke munye buba fani o de ya aka avocat ye fatige ba munye ode ako jelaki jumane bineno munye buba fani o yeraka ayira ka foko buba fani wale de neni njugin kuka ashele munye bololo o sanfela ko o la fatige ba ka fola ako o jelaki ko de bineno buba fani o ka ako ni duya jetamna kalaje ni ngali mamunye kuma kan ko ninka arsile o ye Abubakar Kamara na de kuma kale ka bo arju kaira o konna ula gamu ye sega sega lukera ayira ka foko buba fane kwale de neni num ye premier ministre neni na bora docteur Omar Marko dakono ko buba fane kwale de ashele bolala o sanfala la ga fatirga ba mu ode ako ame domine na foko bi ni ngali ko o kanga ke ni ngali chama be manifin chama bi ko o ki yerla ni wati o koni ula ko munye Omar Marko ni ya jitamna ka laje aka kuma kayin ko arsile la ka so ayira ta kalama ko arsile la ka abla bololo sanfla la asro ayra ka layni fina ko ote o yoron ye fanye fa munafana kan gajetem na ko so wallahi ba ka fol albi ako ma do bi ga ayra ka fo din gele munafla Omar Marko darata ko sigata la ko politique kala ko odo ame domina na fo ko bi Omar Marko finya bo dabi na di amawa o do duma ko ni ye janvier kala ko nani tarata natai nam bafla ane samugo ane fla ye boda na di ama wal mani boda na di ama ni ala sunama janvier kala ko nani o ko bela jele na shido fasilo so mara na anya smaga bo indicateur du renouveau o konala ode ale kalim kala tige marma ga nyama ibunya obala ndo away ka do bunya jaranye bunya barika ndo minya away ka do ambiska di mingera kanyeshi aunga surasuma na kera December ko klimuga ani woro temene ndo minya away ka do bila do faralaka sabu minya militaire no surasuwe manani uluko ni bonena munina ma chaman be minun fana way kado ulu jogira bijini ka ma kono do jate bo ako de stratigala ningo ni groupe do be no e groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jesim mugo ulu ko ni video do bo way kado anu ye minun mina uyolu be jira way kado no ye minawi uyolu jira ka foko ulu de ko ni kera ningo yi way kado asababu ye ambi do oke ala ka hine bomba tola ala ku daro nema